Mɔgɔ dɔw ka ɲininkali ko an y'a fɔ ya'lamu ma fil arham, ko muso denso min b'a kɔnɔ, Ala de b'o dɔn. Ko dɔw ko dɔgɔtɔrɔw fana k'u bɛ eko kɛ, ni den ye cɛ de, u b'a dɔn, ni muso de, u b'a dɔn, fula don, kelen de, u b'a dɔn. Dɔgɔtɔrɔw ka dɔnni min filɛ nin ye ani Ala y'a ka dɔnni min fɔ denko la, denso la, u bɛ komi san ni dugu. Ala ka dɔnni ni depuis maniji tɔnina denso kɔnɔ don min, a bɛ kɛ cɛ de, a bɛ kɛ muso de, jɛma don, finma don, silama don, kafiri don, arijanaden don, jahanabaden don, sitigi don, si t'a la, garijɛgɛ b'a la, garijɛgɛ t'a la, Ala bɛ nin bɛɛ de dɔn. Ala bɛ nin bɛɛ de dɔn. Dɔgɔtɔrɔ bɛ nin dɔn wa? O ni Ala ka dɔnni tɛ ɲɔgɔn wuli. Dɔgɔtɔrɔw ka eko min filɛ nin ye, Ala kɛlen kɔfɛ ka den da k'a kɛ cɛ ye dɛ, olu b'a dɔn o de la. Ala ka dali kɔfɛ, den dalen kɔfɛ k'a kɛ cɛ ye dɛ, den dalen kɔfɛ k'a kɛ muso ye dɛ. E m'a ye eko dɔ, i bɛ taa don dɔ la, u bɛ eko kɛ, u b'a fɔ a ma ɲɛ, sagi ka na, parce que ka eko kɔrɔ mun ye? Masin min n'i b'a kɛ den na, i bɛ eko min kɛ, u bɛ den senw camancɛ de lajɛ fo masin ka o yɔrɔ de sɔrɔ, a ka den senw camancɛ sɔrɔ ka da yɔrɔ in na. Ni cɛya cɛ de don, a bɛ cɛya yira, ni muso don, a bɛ musoya yira. I m'a ye, n'u y'a kɛ, den senw ma se ka bɔ ɲɔgɔn na don min de, u b'a fɔ taa don wɛrɛ, bɛ segin ka na. Olu b'a dɔn nin cogo de la. A dalen kɔfɛ k'a kɛ cɛ ye dɛ, ou bien a dalen kɔfɛ k'a kɛ muso ye dɛ, olu ka appareil bɛ se k'a ye. Mais hari o n'a ta bɛɛ, u bɛ kataw, hari o n'a ta dɔ bɛɛ, kataw b'u sɔrɔ. U b'a fɔ den dɔw ye cɛ ye, o bɛ kɛ muso ye. U b'a fɔ den dɔ ye muso, o bɛ kɛ cɛ ye. U b'a fɔ de kɔnɔ dɔw ma ko fula don, a bɛ kɛ kelen ye. U b'a fɔ kɔnɔ dɔw ma ko kelen don, a bɛ kɛ fula ye. Hali u yɛrɛ, u bɛ kataw, mais nin si tɛ Ala ta la. Donc Ala ka dɔnni den na denso kɔnɔ ani dɔgɔtɔrɔ ka lahala min filɛ nin ye, u tɛ kɛ kelen ye.